ka foli ni tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn minnu sɔgɔlen bɛ an ka nɛgɛw la nin waati ninnu na a fɔ aw ɲɛna nin ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ talan kusikan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna na VOA soba la Washington DC an ka kunnafoni kumabaw kurubala bi alamisa la uti kalo tile 8 sanba 2024 filɛ nin ye ninnu ye. Kada Mali jamana ka dankaniyaninw kan ka ɲɛsin Ukraine ma dansagokɛlaw ka kɔsada in na dankarili waliyaw ka Mali la kiri ɲɛmɔgɔ min bɛ dansagow ni kojugukɛlaw nɔ minɛ ye a kan labɔ an bɛna détails di aw ma sisan kunnafoni kɔnɔ. Sierra Leone jamanakuntigi Julius Maada Bio ne duniya hakiliya tɔnba ka bolofara min janbɛ lakanakow la ne a bɛ wele ko Conseil de sécurité ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo nin waati in na ye tile kelen taama kɛ Burkina yaasa ka taa lakana taabolow cogoyaw lajɛ Burkina ani Sahel marayɔrɔw kɔnɔna na sani a ka New York taama cɛ a ka fɔ la. L'Amérique jamana kan yan cɛbɔ filaw démocratiw ani républicains tilalen kɔ u ka jamanakuntigi dankanw sugandiliw la ɲiningali tomi ye min ye o ye k'a dɔn ne ka sɔrɔ ka sugandili binna mɔgɔ minnu kan fanga bɛna se ka yɛlɛma don u ka baaraw la yaasa ka gaɲe lase u ma novembre kalo nata kalataw kɔnɔ bi fana an bɛna tariku sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi dankan fila ninnu sugandiliw ma an n'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani l'Amérique politiki dɔnbaga lajɛw. No person who Ayaw bisimila kiri ɲɛmɔgɔ min bɛ dansago ani kojugubakɛlaw nɔ minɛ ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛn kɛ dansagokɛlaw ka kɔsada na dankarili waliyaw kan dankaniyali bilalen bɛ Ukraine jamana kan minnu na Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ lamɛn. Kunu Mali sariyasunba procureur de la République du pôle judiciaire min yɛrɛ ka baara ɲɛsilen don terrorisme kɛlɛli ma a n'a ka cɛdenw y'u buru manabɔ Ukraine ɲɛma fila nɔfɛ minnu ye laseli kɛ kɛnɛjɛ kan panparanpan diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko kɛlɛ min yɛrɛ kɛla Tinzawatène Mali woromasiri tabagaw ni jatigɛwalikɛlaw cɛ ni woromasiri taba caman taɲana k'olu de ye dɛmɛ don jatigɛwalikɛlaw ma. André Youssef n'ale yɛrɛ ye Ukraine service de renseignement soldasiw ka ɲɛma ye ani Yuri Pivarorov Ukraine ka lasigiden min bɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ. Ni maa fila ninnu sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw bɛ ka kɛ u ka kumafɔlenw kan ni waati in na yaasa k'a dɔn n'a sɔrɔ olu de ye nin wale jugu kɛbagaw ye walima cidenw don wa ni wale kɛla ka da kun jumɛn kan ni sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka jateminɛ ka ban sariya tigilamaw fɛ minnu ka baara ɲɛsilen don terrorisme kɛlɛli ma yaasa janfa kɛbaga ka dɔn a kɛla ka da kun min kan malidenw ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka lafaamuyali sɔrɔ a ko la. Hakilijigila kabini ni laseli kɔni kɛla Ukraine ɲɛma fila ninnu fɛ u ka fɔtaw kɔni kɔnna AES jamanaw fɛ Senegali fo ka taa se CEDEAO jɛkulu ma bawo ko nin ye fɛn ye min yɛrɛ bɛ jamana ye ni ɲɔgɔn cɛ sariyaw yɛrɛ sɔsɔ. Mali marabagaw olu ma taa sira fila fɛ jɛɲɔgɔnya baara ni teri sira minnu bɛ o ni Ukraine jamana cɛ u y'o o juru kuntigɛ pewu min yɛrɛ kɛla sababu ye ka kuma dadi Ukraine marabagaw ma minnu ye laseli kɛ ka fɔ ko Mali kɔrɔtɔla a ka nin hakilina tali fɛ n'o ye ka dɔn sigi jɛɲɔgɔnya baaraw ani teri sira minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ukraine ka fɔtaw danna nin ma u ka bataki kɔnɔ. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Mali kiriso ka furuba kiri kɛnɛ sigi dayɛlɛn kɛra tɛnɛn tɛmɛlen ninnu na mɔptikaw fɛ yen nɔ kiri 43 bolodalen bɛ u bolo kiri sɛbɛn bɔra fɛnɛ Gawo ani Tɔnbɔkutu Douentza Bandiagara kana fara mɔptitaw kan mɔgɔ 76 ɲɔgɔnna jalakilen nɔ minɛlenw olu ka kiri bɛna tigɛ tile 10 kɔnɔna la. VOA Banbara ka laselikɛla Mahmoud Bokoum ye ɲininkali sɛmɛ cour d'appel procureur général Mahamudu Banjugu Jawara la an ka a lamɛn. N'i y'a jateminɛ nin asisi na mɔgɔ fagawalew damadɔ b'a la o ka ca la n'o bɛ taga assassinat na n'o bɛ taga fagali meurtre la n'o bɛ taga infanticide la k'i den faga donc olu b'a la ni ka mɔgɔ bugɔ k'u bana o fana b'a la mais o ta kɔfɛ min yɛrɛ y'an ka siran o ye bingani wale minnu bɛ kɛ musow kan ni denmisɛnnin musomanin fitininw kan ni yɛrɛ kurdasi la i bɛna ye bingani wale kɛra musomanin fitininw kan o tɛ tɛmɛ san 6 donc o bɛ mɔgɔ jatigɛ bon o dun ka o de ye ni ye affaire ta
infraction minnu bɛ ka poursuivre n'i y'u ta k'u classe saba ye a sigiyɔrɔma sabanan ye déjà nin bingani wale c'est à dire que nin de ka ca n'a bɛɛ ye n'i y'a ye bingani wale ninnu cayara c'est que tribunal kiiri yɛrɛ de tun seginna kɔ bon an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a sécurité ko y'a to an tun seginna kɔ bon an seginna kɔ mɔgɔ wɛrɛw ye terrain minɛ olu dun ta ye n bɛ se min na de an ko n ko il faut que kiiritigɛbulon de ka segin sisan kiiritigɛlaw de ka segin sisan ka terrain occuper non seulement ka terrain occuper mais ka sariya appliquer a ka rigueur bɛɛ la fanga bɛɛ la donc an b'o de kan. Awɔ maa joli de bɛna kiiri ni kiiritigɛ in na. maa 70 ani maa 6 olu de ka kiiri bɛ kɛ nin na o maa 76 ni 6 la muso kelen b'a la a tɔ ye cɛ ye denmisɛnnin tan b'a la ne bɛ sigidala mɔgɔw ne bɛ wele min bulon ma cour d'appel ni kiiri ni a bulon dayɛlɛlen don bɛɛ bɛ se ka na lajɛ a ye bɔ aw ka n'a lajɛ aw ka jamana kiiritigɛlaw bɛ kiiri tigɛ cogo a ye n'a lajɛ non seulement a bɛ kiiri tigɛ cogo a bɛ dɔ faamuya la mais a bɛ min faamuya la min ka fɛngɛ c'est à dire que minnu bɛ ka kiiri dɛ i bɛ taa sɔrɔ e b'a ɲɔgɔn kɛmɛ na dugu kɔnɔ e m'a minɛ fɔlɔ de donc a bɔ kalan bulon de don an b'a fɛ bɛɛ de ka na. Sisan an bɛna Tijani Ouedraogo n'ale ye Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Baɲangara mara la bi a bɛna mana bɔ an ye Burkina Faso kɛlɛɲɛbolilamuso Hawa Ouedraogo kan Hawa jogina dansagokɛlaw ka binkani senfɛ u ka dugu kan a bolila ka I kunda koro kan k'a yɛrɛ ɲini ni den 2 ye ka na yen nɔ an bɛ don min na i ko bi k'a bɛ gɛlɛyabaw de kɔnɔ an k'a lamɛn. Taama gɛlɛya kama a kɔni sigilen bɛ bɔlɔn fɛ ni k'a ka sɛgɛ lafiɲɛw bɔ. Hawa ye muso kuma dogolen ye ka bɔ Burkina Faso maa lujuratɔ don wa fitinɛ in de kɛra sababu ye ka lujura lase a ma. Sɔgɔmada kelen o y'a sɔrɔ an b'an ka dugu la cɛ marifatigiw nana ka na bin an kan u ye maa caman faga ne yɛrɛ banana marifakisɛ senfɛ. A ka fɔla kisɛ kɔni kɛlen k'ale sɔrɔ a sen na maaw kɔni ye ale dɛmɛ ka se n'a ye Koro kɛnɛyasoba la fo ka tɛmɛ ka taa n'a ye Seware dɔgɔtɔrɔsoba la nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kamasɔrɔ dimi kɔni kun kɛn bɛ k'ale kirin baw ale kun t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na. An bɛ waati min na seginnen don ka na Koro nka i b'a jateminɛ k'a fɔ joli ma kɛnɛya kosɛbɛ baw a b'a yira k'a fɔ ko dimi b'a kan hali sisan. Ne kun kirinna joli dimi bolo mais komi n nana Seware dɔgɔtɔrɔso la joli tɛ ka kɛnɛya wa a bɛ n dimi kosɛbɛ hali n tɛ se la ka tagama ka ɲɛ. Kɛlɛ kɛra sababu ye ka fiɲɛ bila nin muso in sen na. Hawa yɛrɛ ye denbatigi ye baw ala y'a garijɛgɛ 2 ni 2 la wa u bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ nin waati na Koro bɔlɔn fɛ a bɛ yaala walasa a bɛ se ka dayirimɛ sɔrɔ k'a di denmisɛnninw ma cogo min na baw a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a n'a cɛ tɛ ɲɔgɔn kan. Ne bɛ yan ni n ka filaninw n bɛ tagama don o don sɔgɔma walasa ka dumuni ɲini ni cɛ tɛ yan ni ne ye maa ɲumanw olu de bɛ to ka wari di ne ma walima dumuni cogoya foyi tɛ ne bolo. Tile kunfɔlɔ yaala kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ dala dumuni o kɔni sɔrɔla bi a seginna ka kɔsegin ka na so ka na daga sigi Zena a y'a kanu k'an ka ɲininkaliw jaabi k'a to a ka so kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. N sera ka dumuni dɔ sɔrɔ bi sinon kuma dɔ la n bɛ tile bɛɛ ban yaala la dumuni ɲini na i b'a ye sufɛ n tɛ se ka sunɔgɔ sabula n sen bɛ kɛ n dimi ye. Nin degun n'a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen bɛ Hawa hakili jigin waati min na basigi kun bɛ ni olu kun b'u ka yɔrɔ la u ka baara kun bɛnnen don sɛnɛ ale ni nakɔ baaraw ma. Ka ne to an ka dugu la ne kun bɛ nakɔ baara de kɛ wa nakɔ baara yɛrɛ kun diyara n na kosɛbɛ. N ka laɲini ye min ye n ka joli ka se ka ban walasa n ka segin an ka yɔrɔ la. I n'a fɔ Hawa musolaka caman de bɛ Mali camancɛ yan fan na ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka fiɲɛ don u ka adamadenyaw la a n'a ka denbaya sigilen bɛ Koro waati ma kɔnɔ na a ka laɲini de dɛmɛ ka se ka ɲini ka d'a ma cogo min a bɛ se ka bɔ nin degun in na. Tijani Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Sierra Leone jamanakuntigi Julius Maada Bio ni duniya keleya tɔnba ka bolo fara min
janbɛ lakana kow la ne a bɛ wele ko conseil de sécurité ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo nin waati in na ye tile kelen tagama kɛ burkina faso jamana kan Kader Traoré. Sierra Leone ka jamanakuntigi Julius Maada Bio ale ye tile kelen taama kɛ Burkina Faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ Wagadugu. Nin farafina tilebinfan jamana nin ɲɛma ale min kolɔni do fɛnɛ ko ale ye ɲɛ kelenya tɔnba min bɛ lankana ko kofɔ n'an ko conseil de sécurité de l'ONU ale kuntigi ye nin kalosa nin na a ko ale nana faso kɔnɔ yaasa ka se ka na baro kɛ ni falancɛ fanga ɲɛmaw ye ka se k'a lɔn Burkina Faso ani farafina tilebinfan jamanaw minnu bɛ Sahel kɔnɔ olu yɛrɛ ka lankana ko bɛ taabolo jumɛn de kan. Ɲani Julius Maada Bio ale ka bɔ faso kɔnɔ a ko ale ye faamuyaliko ɲɛnaman kɛ gwɛlɛya min bɛ Sahel mara jamanaw na ka taa lankanabaliya kan a ye o ɲɛfɔ anw ye ale tilani ani Ibrahim Traoré ka sigikafɔ ra. First, I want to say sorry for coming this late. Ne ka ɲi ka yafamadari kɛ fasodenw bɛɛ ma sabula ne mana joona jamana kɔnɔ nga anw b'a fɔ a ka fisa e ka na i mɛnni ɲani i kana na bada. Ne bɛ se ka min fɔ n tun ka na ka se ka na faamuyali kɛ ni Burkina Faso ka jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré ka se ka faamuyali kɛ fɛn minnu bɛ olu ka jamana kɔnɔ ka taa lankanabaliya la ani o kɔfɛ fɛnɛ ka faamuyali kɛ min yɛrɛ ye Sahel mara ye olu ka jamanaw bɛ gwɛlɛya jumɛn de kɔ lankanabaliya kɔnɔ. Talk to the leader to see what is happening here, especially with reference to the whole of the Sahel region. Akilanjigira Sierra Leone ka fanga ɲɛma Julius Maada Bio ale le conseil de sécurité de l'ONU ɲɛma ye nin kalo nata ninnu na. I now have a full range of the information. O kɔfɛ fɛnɛ aw b'a lɔn ko ne sugandini do ka bila conseil de sécurité ɲɛmaya ra min bɛna kuma farafina tilebinfan jamanaw tɔgɔ ra. O kɔrɔ ye ko ɲani lɔgɔkun damadamani ne kɛ ka taa New York Amérique jamana na ka se ka taa kuma nin farafina jamana nin tɔgɔ ra. O le kosɔn ne tun ka na Burkina Faso kɔnɔ ale min ye anw baden jamana ye se ka na kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a ka lankana ko kan. Lankanabaliya o kɔni o warakatani no faso kɔnɔ hali n'a sɔrɔla Burkina Faso ka minisiriso min bɛ lankana ko kunna ale y'a yira ko jamana ka finitigiw kɔni olu bɛ kɔrɔsili kɛra jamana kɔnɔ ka taa se 100 sara la sigida ɲɔgɔnna 69 o kɔrɔsi bɛ olu bolo. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Awa ni an selen an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban waati ma a ye to nɛgɛ kan an b'an tulo kɔrɔ min bɔ ka segin ka na sisan. An balimaw ani yantuma o don Mali ye ciden juru jɛɲɔgɔnya tigɛ ni Ukraine jamana ye k'a jalaki ko nin jamana nin sen donna Mali sɔrasiw ni Wagner kulu ka dɛsɛ b'a la juillet kalo laban na Tinzawatène. Bamako bɛ bingani min kɔfɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kan ani ka dɛmɛ don jatigɛ walew ma o jalaki k'a layiduya ta ko sariya siratigɛ la walasa k'a tanga basigibaliya fɛn o fɛn ma. Aw hakilina ye mun ye Mali fanga ka nin latigɛ nin na? Aw ko di? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon août kalo o tile 9 jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ni an seginne ka na ka fɔ an ɲɛna an bɛ jɛmukan ta ko filanan kɔnɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni ye kalo damadɔ dɔrɔn de bɛ ani l'Amérique jamanakuntigi ɲiniw kalataw ni ɲɔgɔn cɛla la waati min na cɛwaw ani u ka yɛrɛ kofɔw baaraw olu kalayalen bɛ kosɛbɛ u ka politikikuruw fɛ wa yaasa ka faamuyali ni hakilijagabɔ sɔrɔ a kow la an ye an ka l'Amérique politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla a n'a hakilijagabɔkɛla Mamadu Ben Jabati ale b'an bolo direct la ka bɔ Philadelphie. Ben, an ka foli bɛ i ye. Kɛyatu i ni ce ni baraji. Merci. N yɛrɛ b'i fo la. Ok, a diyara n ye. Ayiwa, ɲininkali fɔlɔ ye mun ye? Cɛbaw ye minnu kan ka kɛ u ka jamanakuntigi dankaw ye n'u nana fanga ta. U bɛɛ sugandiliw olu kɛra ka ban. E ye hakilina jumɛn de sɔrɔ a taabolo la? Bon, sisan Kɛyatu ko kɔni bɛɛ sigira sisan bɛɛ b'i ta fan dɔn sisan min tun bɛ ka makɔnɔ n'o ye démocrate ka vice président ye o sigira. Bon, mais a nana kɛ sisan cogo min na démocrate ka vice président sigili nana ja
démocrates yi fo ka taa a damatɛmɛ a y'u la content vraiment a komi élection kura de daminɛlen ni sisan mais min ye républicain ka vice président sigili ye n'o ye président Dankan ye olu filɛ nin yɔrɔ min na sisan ŋunuŋunu kumaw bɛ senna k'a fɔ est ce que o tali ye nafa ɲa est ce que u bɛna changer wa est ce que u bɛna ale bila ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini wa parce que a ma olu kun hakili b'a la k'a fɔ jo de bɛna président Biden bɛna to a nɔ na donc o yɛlɛmali sisan yɛlɛmali min donna ko la sisan o ye ko bɛɛ ɲagamu bolo. D'accord. E hakili ye mun ye Kamala Harris farafinmuso fɔlɔ ka kɛ l'Amérique jamanakuntigi dankan ye ani farafinmuso fɔlɔ ka kɛ démocrates ka cɛbɔ ye l'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa ni a ka dankan a ka sugandiliw kan démocratique kulu mɔgɔw fɛ. Bon nin kɔni an b'a fɔ an minnu ye farafin ye an b'a fɔ nin ma de ko nin ye tare tare nin ɲana parce que muso min fɛnɛ don a bɛ ko dɔn a b'a yɛrɛ kalama donc a kɛra vice président ye a ye ko caman faamu a daminɛw gɛlɛyara a bolo dɔɔni mais a nana se yɔrɔ minnu na sisan a ye faamuyaliba kɛ et ala nana kɛ sisan fɛnɛ jama b'a nɔfɛ jama kɔntannen don vraiment a filɛ nin yɔrɔ min sisan fo ko ba ka kɛ dɛ sinon an filɛ nin yɔrɔ min lakɔlɔsikɛla bɛɛ y'a yira k'a fɔ hali républicains yɛrɛ n'an tora nin cogoya la a bɛna kɛ muso fɔlɔ farafin muso fɔlɔ ye ani muso fɔlɔ ye Amérique min bɛna kɛ président ye. Awa e yɛrɛ bolo sa fanga jumɛn bɛ Donald Trump ni a ka dankan J.D. Vance la ka se ka jɔ Kamala Harris ɲɛ fanga b'u la u ka fanga ye mun ye? Bon u ka fanga ye min ye o ye ka a essayer k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ ko dunanw ye doni minnu kɛ olu o doniw cayali o y'ale de nɔ ye o de u bɛ se ka kuma o de kan kosɛbɛ mais n'o bɔra la u ma se ka minɛcogo foyi sɔrɔ a la fɔlɔ. Mais est ce que o kumakan minnu filɛ nin ye o bɛna fɛn tiɲɛ Kamala Harris ka yɛlɛnni la? Ma da la n'o bɛna fɛn tiɲɛ a la parce que n'i y'a jateminɛ u tun ye loi projet de loi min dilan n'u tun kan k'o voter ale Trump yɛrɛ de kɛra o tiɲɛni ye n'o tun bɛna u ka mɔgɔw doni ni u ka yɔrɔ dunanw doni ka ni ka don frontière fɛ cogo min ma n'u diya o tun bɛ n'o gɛlɛya kosɛbɛ donc ale yɛrɛ de kɛra sababu ye k'o tiɲɛ mais an filɛ nin yɔrɔ min na sisan nin ye u yɛrɛ ko de u dɛsɛra ka minɛcogo sɔrɔ a la u t'a dɔn u bɛna kuma min fɔ a ma u t'a dɔn u bɛ se ka fɛn min nɔrɔ a la parce que u bɛ ka kuma o kuma fɔ o si tɛ ka ɲa fɔlɔ o bolo donc a yɛrɛ kɔnɔ guwanen don a kɔnɔ guwanen ba yɛrɛ de don sisan. Ayiwa Ben an ka foli bɛ i ye halisa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna o nin tun ye VOA Banbara ka l'Amérique politique siraw sɛgɛsɛgɛlikɛla n'a hakili jagabɔkɛla Mamadu Ben Jabate ka kumakanw ye ka bɔ Philadelphie. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye an ka sisan Alhuseni Alaji lamɛn ale bɛ kuma Ganja Butana min bɛ fini kɔrɔw ta ne ka u bayɛlɛma ka sɔrɔ k'u kɛ fini kuraw ye tuguni ka nin dɔw la. Tabali penso ani galaji an ka bolola baarakɛla mago bɛ o dɔrɔn de la walasa k'a ka baara kɛ. Les Bogolans, je fais les Bogolans. Ne bɛ Bogolan kɛ n bɛ galama fana don awa n ye n bolonɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dilan min ni a bɛ wele ko butana aw ɲɛ bɛ o dilan nin ye ne bɛ baara kɛ nin cogo de la n bɛ baara kɛ wa finiw kan t-shirts ani bazins mɔgɔw bɛ na n'u ka finiw ye u ka fini kɔrɔw walasa n ka se ka u lakuraya des t-shirts des bazins les gens hakilina min bɛ Ganja la o de ka fɛɛrɛ bɔ nɔgɔya bɛɛ ye jango seba tɛ minnu ye fini ma kɔrɔ cogo o cogo a bɛ se ka dɔ k'a la. Et précisément la base même c'est les enfants pauvres ne ka nin baara in a bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnyala denmisɛnw ma minnu ni seba tɛ u mansaw ye wasa awa ka fini san u ye ni nana n'i ka fini kɔrɔ ye an b'a a dilan k'a lakuraya o kɔfɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ kurakura o tuma i bɛ se k'a dɔn k'a sɔrɔ i ma maloya ni a ye wa ne bɛ a kɛ wasa ka denmisɛnw de ka u fɛrɛ bɔ. Un pauvre ne puisse pas se sentir dérangé socialement. Tombouctou min na Ganja y'a ka baara yɔrɔ dayɛlɛ sifin caman bɛ na walasa ka fini ka kurakuraya. Cɛni bɛ se a ka baara la n'a y'i ka ne yɛrɛ bɛ to ka n ka finiw ta parce que tile bɛ k'an fɛ trop o b'an ka finiw couleur a b'an ka finiw couleur changer
donc amna manga fini dama aba couleur wɛrɛ kala mun bi bɛɛ minɛ a bɛ ne yɛrɛ minɛ ni mɔgɔ y'a ye ne la a b'a fɔ ko jɔn de y'a kɛ n b'a fɔ Gandia de y'a kɛ o fana bɛ na ni marché dɔ ye kana da ale yɛrɛ ma ne y'a faamu kuma caman ne bɛ fini san a bolo. Gandia ye nin hakilina sɔrɔ tuma min na a ka kɔlɔsili sera a ma ko dɔnkilida dɔrɔn tɛ se k'a ka mago ɲɛ. Avec cette crise, tout a été sur le temps standard. Gɛlɛya min ye an ka jamana sɔrɔ o kɛra sababu ye ka baara caman jɔ sisan sa an kɔni an bɛ fɛn bɛɛ kɛ minnu ye artisiw ye olu fana bɛ u dahirimɛ ɲini u seko ni u dɔnko de la yan jamana kɔrɔyan fan fɛ an bɛ kuma kosɛbɛ seko ani dɔnko la nka ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔ si tɛ I mago don a la. Culture mais personne n'investit dedans. Gandia ye baarakɛla mandi ye dɔnkilidalaw animateurs hali yugu fɛrɛlaw a bɛɛ bɛ Gandia sɛgɛrɛ. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye sisan a nana ni ka fini caman ye mɔgɔw bɛ girin ka na ne fɛ ka ɲininkali kɛ yali nin fini bɔra min ale kɔni bi ni taara yɔrɔ yɔrɔ grain o grain du o du réunion o réunion na a kuma dɔrɔn de bɛ fɔ yan. Ibrahim Wologem ye maa ye min bɛ baara caman kɛ k'a fara nin baara in kan a bɛ dɔnkili fana da. Min ye dɔnkilida ye o ye ne kɔni kanufɛnba ye a ka di ne ye kosɛbɛ k'a kɛ nka ka dɔnkili yɛrɛ da o de ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fɛn o fɛn ni o bɛ seko ni dɔnko kofɔ o ka di ne yɛrɛ nikun ye nka fɛn o fɛn ni an bɛ a kɛ fo an ka a kanu fɛn o fɛn ni o kanu b'an na an bɛ se ka o kɛ ka o kɛko ɲuman. La force de toute chose. L'art c'est l'amour et puis nous sommes dedans un bas qu'on a sur tout le plan. Ladilikan kelen de bɛ Gandia fɛ ka sifinw sɛgɛrɛ. Souvent j'oublie même que je suis artiste, j'oublie même que je suis un chanteur. Tuma dɔw la ne bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'a fɔ ko n ye artiste ye n bɛ baaramisɛnnin suguya bɛɛ kɛ walasa ka se ka n dahirimɛ sɔrɔ ne bɛ se ka min fɔ awa denmisɛnninlakaw ye o ye de k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ni a waati fɛn o fɛn ni I bɛ a la I kana a jate fɛn kuntan ye baara o baara n'i b'a kɛ I k'a kɛ ka ɲɛ an ka taa fɛ ani an ka da la k'a fɔ ko an bɛ sira ɲuman kan. Gardons la foi et puis tout est à Dieu, ça va venir. I n'a fɔ Gandia Butana artiste caman y'u bolo yɛlɛma baara wɛrɛw fɛ ka fara dɔnkilida kan u bɛ baara misɛnnin wɛrɛw kɛ walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ. Ni Alusein Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara Togala ka bɔ Tombouctou. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele fɛ. Jeux olympiques Paris bafɛdi mɔgɔ naani kɛnɛ bɛ senna kabini juillet kalo tɛmɛnen tile 26 Mali ma jɔnjɔn sɔrɔ Jeux olympiques kɛnɛsi kan fɔlɔ Cheikh Omar Bathily ale tun bɛ Mali tɔgɔ la Jeux olympiques bafɛdi naani kɛnɛ kan siran ntolantan na a ka fɔla labɛnniko ɲuman de tɛ yen fɔlɔ an ka Cheikh Omar Bathily lamɛn. Hali jamana yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko an bɛ se ka qualification sɔrɔ. Donc ni date tun sera entraîneur b'an wele an bɛ taa an bɛ entraînement kɛ tile 2 an bɛ voyager ka taga éliminatoire tan an nana an to o éliminatoire tan nin la fo ka taa se éliminatoire kuncɛyɔrɔ ma maliyɛnw ka sɔrɔ ka d'an na k'a ye k'a fɔ ko ja ko fɛn dɔ bɛ se ka sɔrɔ n'o ye qualification ye an selen fo match laban 2 maliyɛnw yɛrɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ ko équipe olympique b'an bolo ko an bɛna qualifier an ni qualification ka surun o kɛra an tɔ tɛlen match 2 de alors que match aller retour an ye match mun kɛ match 6 match 5 ɲɔgɔn na donc an ka labɛnw kuma dɔw la hali interne an kun t'a sɔrɔ k'a kɛ o kɛra san jumɛn o kɛra san 2004 san 2003 2004 parce que éliminatoire bɛ kɔn yanni date yɛrɛ cɛ parce que a ka gɛlɛn mais min kɛra an ka force kɔni ye ni n bɛ se k'o f'i ɲɛna an bɛɛ tun ye championnat national joueur ye bon a nege tun b'an na bɛɛ tun bɛ fɛ ka au moins hali n'i ye contrat sɔrɔ o envie kama an ye fɛn caman muɲu sinon vraiment ça n'a pas été facile. A baara ma nɔgɔya. A baara ma nɔgɔya. Aw selen Jeux olympiques kɛnɛ kan o san 2004 a sera ka se sanfɛ wa? An sera ka se sanfɛ parce que n'i y'a jateminɛ yɛrɛ farafinna jamana 3 de qualifiera a wagati a san na Mali, Maroc, Ghana.
Ghana ni Maroc olu si ma premier tour tɛmɛ Mali de kelen sera quart de finale la bon ni dun ye labɛn lajɛ u ye labɛn min kɛ anw ma ala jaga ta jaga kɛ san 20 ka bɔ 2004 la ka na 2024 la o jayana kojugu donc o de b'a to n bɛ segin ka na n ka kuma la toujours ne labɛn bɛ yen an tɛ se ka san 20 kɛ k'a sɔrɔ an ma se ka qualifier ka taa Jeux olympiques kɛnɛ kan donc cela prouve que k'a fɔ an labɛn min ka kan an tɛ ka se k'a kɛ de n'o tɛ anw tɛmɛlen kɔfɛ Mali kelen ka résultat sɔrɔ quart de finale mɔgɔ tɛ daji tu quart de finale kan compétition majeure la nin cogo la Jeux olympiques donc a ka bon ni coupe du monde bon n'i y'o o sugu sɔrɔ est ce que e man kan tɛ ka nege demi finale walima hali finale nɔfɛ wa mun b'a yira k'a fɔ ko anw kɔfɛtaw n'a y'a sɔrɔ anw ka leçon kun tiré la an ye gɛlɛya mun sɔrɔ k'a leçon kun tiré la k'a ye k'a fɔ ninnu ma labɛn ɲɛnama sɔrɔ mais u sera ka se u danna nin yɔrɔ in na mais mɔgɔ minnu bɛ na anw kɔfɛ n'olu fana bɛ nalen sisan Jeux olympiques 2008 est ce que ɲɛmɔgɔw kun man kan tɛ ka kɔn k'olu préparer pour que olu bɛ se ka tɛmɛ anw na wa n bɛ yɛrɛ ɲininka est ce que o kɛra kelen c'est à dire n bɛ misaliya la dɔrɔn n bɛ se ka min f'i ye Jeux olympiques b'i n'a fɔ n'i ko silamɛ ma ko a bɛ taa Makan kɛnɛ yɔrɔ kɔni nisɔndiya dan do i bɛ taa diɲɛ bɛɛ de sɔrɔ yen Jeux olympiques y'o de ka bon ni coupe du monde ye o de la parce que discipline caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen i bɛ champion du monde caman ye i ɲɛ yɛrɛ la i n'olu bɛ se ka sigi tabali kelen kan ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka taa hali ka photo ta ɲɔgɔn fɛ aw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan i b'a fɔ aw bɛ du kelen kɔnɔna na vraiment Jeux olympiques n tɛ se k'a fɔ f'i ka s'a kɛnɛ kan ni mɔgɔ min ma s'a kɛnɛ kan n'a fɔra i ɲɛna ko nin bɛɛ de b'a kɔnɔna na i tɛ se ka da la o kɔrɔ ko nimisaba b'i la halisa Mali ma médaille sɔrɔ n'o ye jɔnjɔn ye nimisa dan Jeux olympiques Paris ba filɛ ni mɔgɔ ni naani bɛ kuncɛ kari nata uti kalo tile 11 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don awa ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ye jɛmukan minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan olu de kɛra dira aw ma sisan a bɛ an ka jɛmukan ye a b'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com ani an ka pagew kan réseaux sociaux YouTube Facebook ani Instagram aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛɛ sini propos subversifs. An balimaw ani yantuma o don Mali ye cidenjuru jɛɲɔgɔn tigɛ ni Ukraine jamana ye ka jalaki ko ni jamana ni sen donna Mali sɔrasiw ni Wagner kulu ka dɛsɛ b'a la juillet kalo laban na Tinzawatène. Bamako bɛ bingani min kɔfɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kan ani ka dɛmɛ don jatigɛ walew ma o jalaki ka layiduya ta ko sariya sɛrɛtigɛ la walasa ka tanga basigibaliya fɛn o fɛn ma. Aw hakilina ye mun ye Mali fanga ka nin latigɛ nin na? Aw ko di? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon utikalo o tile 9 jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an